J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Bon, maintenant que tu es pas chez lui, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh mon âme. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais à moi, pourquoi tu connais ça? Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Doudri, ni wari dafara est passé Dakar. Kasira dinama. Sungalo, e kungolo ati. Dugu wari, ko odima, fo dugu andugu. Dun wara tade. O koni kuma tala sa. E kasama moneto yi. I yere ta. Sita. Sidi ka numéro flani. Wari ci. Wari sera. Allô? Ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko n gomi t'i gosi. Ngonga. Sama mone i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitini ye sama mone ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Hôtel Lafia Dagayɔrɔ bɛnnen don Sevare Bangetaba secteur 3 kɔnɔ ka taa se Dagabana batterie lithium ma pour que ka se ka dususuma fara clients ka lafiya kan k'a t'a fɛ ka mɛn Hôtel Lafia kɔnɔ courant tigɛra tuguni an bɛ waati min na i ko bi Hôtel Lafia kɔnɔ 24/24 courant ko kɔni o tɛ kɛ maa nɛgɛla ye k'i kamana gannen don courant ko la jiginyɔrɔ ko la i sen fa biribiri i ka Hôtel Lafia magɛn samuru dakabanaw ani a dilan dakabanaw ka taa se ventilo secteur 3 a fɔ Hôtel Lafia i nana anw lafiyali kama alhamdulilahi anw lafiyara a y'aw sen fa biribiri ka Hôtel Lafia magɛn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Europe i bi fɛ o fan fɛ k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i kamana gannen don ko kurantigɛ de Mopti n'i sera Hôtel Lafia la alhamdulilahi bi kurantigɛ kɔni o kuma banna k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i ka jama de ka ca a ka di ye aw bɛɛ ka sɔrɔ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen pewu Hôtel Lafia hali n'aw ye maa 1000 sɔrɔ aw bɛɛ bɛ se ka jigin Hôtel Lafia kɔnɔ aw bɛ da ɲɔgɔn fɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ an bɛ fɛ ka formation de kɛ n ka jama ka ca salle formation di Hôtel Lafia kɔnɔ min bɛ maa 200 a n'a kunkan fɛn a y'aw senfa joona aw ka 11. Elhaj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔrɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min ye an ka nin kalifaba in ye min ye an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na.
mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin ye a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bɛna kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bɛna code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa code ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen tulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. زهورهم دايما منجدد ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kundo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkeo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandie a o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jile be ka nyu anzora konona na anga na nyu nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba sambala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan ni bela jilela ni watina grossisi fɛn fɛn bɛ suguba la ni sera o ma n'anga quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ tever rasul sɔrɔ ni mago b'a camion va sandala i bɛ wuli ka se ngolon na i ko makɔrɔ kare kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ tever rasul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san tever rasul ka sanu wa a ka di 100% naturel o kumana an bɛɛ k'a min في مادي قل أنت مني ما Ayaw gardige chifle awo atuma sera Star FM sorobunda ka spécial promo Noël anaka spécial promo fin d'année olu de tuma sera Bamako ani Sikasso aw kana konomike tu no bi fe ka usendo anga ni jeuna aka no aw bi jazz 460 jazz 2 jazz kori aw ka telefonu na ni drame keme ni mugandoroni aw gardige bi siga faraki wa aw ka sorota dogomani o ye sifa wari wa mugandi e madon ukadi aw kana konomike wala ka wa mugan caman sɔrɔ a ye jeu kɛ ka caya aw bɛ se ka tike ta fo tike mugan a ka nɔgɔ jazz 460 jazz 2 jazz aw b'o de kɔri aw ka telefɔniw na Star FM sɔrɔbonda ka spécial promo Noël ale tirage bɛ kɛ décembre kalo tile 24 Noël yɛrɛ dakɔrɔlani na wa spécial fin d'année o bɛ kɛ décembre kalo tile 31 a ye jeu caman kɛ aw ka nafolo caman sɔrɔ ka se ka aw ka fête de fin d'année diyabɔ hakilina jiginna aw bɛ deli ka tirage minnu kɛ tile kɔnɔ Star FM sɔrɔbonda la olu bɛ to senna ni o kɔdi ye jazz 460 jazz 1 jazz o sɔngɔ ye dɔrɔmɛ 60 ye Star FM sɔrɔbonda ni nali kɛra tare ye. Aw bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangerie supermarché hôtel baru restaurant école publique école privée avocat notaire huissier pharmacie société de vente de véhicules
jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier in sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 ni 0 11 20 walima 80 0 ni 0 11 22 walima 98 17 wolonwula 36 75 ngo 98 17 wolonwula 36 45. Va, oui. J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Isegi. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est au trop. Eh, Mouna. Eh, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on est où ça? Ah, on est à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. El Haj Amadou Adital diine kuntigi baade do nyoro konna na tijaniya o bolo fara mi me nyono ulu ka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara slame diine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro ni watina ambe dugaw ke aka se ka yere soro ni nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo ama yurula ka fo slame do la diri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma kabo Mali Silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segi ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara Silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen do k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman ye min y'an ka nin kalifaba ye min y'an ka nin mugadamba ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara Silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan Ala k'an tulo don kibaru ɲuman na.
31 décembre mi ye san tile laban a don laban tubabuw ka jate la keba wulada in na an bɛ se k'a fɔ sa n ko an taga yɔrɔ an bɛna taa sɔrɔsilakaw fɛ yen min ye bamanciwale kɛbaa dɔw ye olu tun taara bin an ka maaw ka duwanza mara la olu kɔni ma wuli ka jɔ kɔni a ma se ka sen sɔrɔ cogoya si la olu masiri tabaw ye olu kɔni gosi k'u caman fa an ka alimamiba fila u taar'u ka so fosi ma k'u la waleya in nana sira minnu fɛ a n'an ye faamuya mun k'a la an bɛna o ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna jamana kɔnɔna na min ye AES logo ko ye o kuma bɛ sen na logo dira sanji ale bɛ ka k'a fɔ baji ale bɛ ka kɛ kɛɲɛkɛ ye Mali kɔrɔnfɛ yan fan fɛ kɔkan kibaruyaw an n'o kɛ k'a tɔ bɛɛ lajɛlen dafa. Merci beaucoup. Merci. An bɛ Ala fo ka Ala barikada maa ye wuli ka jɔ kɛ yaasa nin ko in bɛ se ka fa cogo min na an b'u bɛɛ lajɛlen fo ani an yɛrɛ terikɛ n'o ye Abulayi Koyita ye ka se ka olu lamɛn waleya dɔw kan alimami fila in an filɛ kuma na yɔrɔ min na keba u b'u ka so hɛrɛ ni baden kɔnɔna na ɲɛfɔli kɛra u ye sabula u bɛ se k'a faamu cogo min na Mali an bɛnnen o de ɲɔgɔn tɛ an b'a yira maaw la k'a fɔ an ye min sɔrɔ waleya in kɛlen kɔfɛ alimami fila in tun ma wele k'a fɔ ko u bɛna taa bila kaso la k'u bɛna taa datugu ɲɛmaaw tun ko ka u wele k'u ɲininka ka ɲɛfɔli kɛ u ye yaasa u yɛrɛ bɛ se ka faamuyali kɛ jamana a bɛ se ka to basigi ni lafiya kɔnɔ cogo min bɛɛ lajɛlen k'i jija ka se ka baara kɛ kunun ko procureur ye u wele keba nka procureur a n'u ma se ka ɲɔgɔn ye u ma se ka ɲɔgɔn ye wa u fana segira ka t'u ka so hɛrɛ ni baden na kunungo a kun fɔr'u ɲɛna sa k'u kana ɲɛfɔli bɛ se ka kɛ cogo min na olu bɛ se ka ɲɔgɔn faamu anu ni procureur yɛrɛ bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min o de kun kan ka kɛ bi sɔgɔmada in na alimami fila in ninnu maa fila bɛɛ lajɛlen bɛ furancɛla fanga ani an ka jamana in senkɔrɔma dondoli baara la kabini bi tɛ médaille yɛrɛ dira u ma hakili la k'a fɔ u ka wale ɲumanw fɛ an'u ka baara ɲumanw fɛ ka ɲɛsin jamana ale ma min ye ni alimamiba fila ye keba bɛɛ lajɛlen y'a faamu an'u nɔfɛmaw k'a fɔ ko fili y'u sɔrɔ kuma ta na sira la wajilu ta sira fɛ yafadeli minnu kɛra o kɔnɔna na sɔn kɛra olu ma anw bolo nin waati in na ni maa min ti fɛn wɛrɛ nɔfɛ i kan ka Mali bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ bɛɛ ni kelenya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ o ka se ka sinsin an ye maliyɛnw de ye fɔlɔ an fa n'an baw ka taa se an yɛrɛ ma tin min ni ladon min ni lamɔ min b'an ni ɲɔgɔn cɛ diinɛ ko o kana na an bila fɔnkɔɲɔgɔnko la ka futinɛ wuli k'an kɛ ɲɔgɔn ka fu la k'a sɔrɔ a nafa foyi tɛ se an si ma bɛɛ min b'an ni ɲɔgɔn cɛ keba bɛɛ lajɛlen k'i ka bato kɛ bɛɛ lajɛlen k'i ka diinɛ lawasa kɛ wa fana maa minnu y'a essayer ka nin ko in yɛlɛma k'a fɔ k'u b'a kɛ fɛn wɛrɛ ye keba procureur yɛrɛ ka bureau da la u bɔlen an k'o jaw yira maaw la u bɛ se k'a dɔn k'a faamuya cogo min na baara yɛrɛ taara sira min fɛ ale ni diinɛtigiw jɔyɔrɔba min b'u la ka jamana kɔnɔ bonya min dar'u ka kɛnɛ kan ye n'i y'u ni procureur ye ɲɔgɔn na i b'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko o ko in de kun don Mali ci wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso b'a la min tɛ sɛsi bɔ ye nin waati in na degun caman bɛ yen an kana na silamɛw fana ni diinɛtigiw ta wuli ka fara o kan o de la sa sɔgɔmada in na baara bannen pewu ye procureur yɛrɛ de y'u cɛma ta ani imamu maɲi bolo bɛ ɲɔgɔn bolo tɔw fana tun bɛ n'o ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye ka se ka ɲɔgɔn la faamuya nin ko in an ka nin kɛ ji bɔnnen ye an ka ɲɛsin baara wɛrɛ ma baara caman o b'an ka jamana bolo degun caman bɛ jamana da la min ye nin baara in ye alimami filaw an b'u fo keba tiɲɛ na u ye ko faamu u y'a dɔn k'a fɔ ko jamana mɔgɔw ani jamana ɲɛmaaw u ka danaya b'u kan u bɛ se ka baara min kɛ an ka jamana kɔnɔna na hali bi u ka dɔ fara a kan bɛɛ lajɛlen k'i ka bato kɛ i ka faamuya cogo kɔnɔna na nka min ye an yɛrɛ dama ye an k'an jija an kana na kari ɲɔgɔn na ka taa futinɛ wɛrɛ wolo an mago tɛ min na bamanci wale ɲugawale kɛbaaw duwansakaw fɛ yen sɔgɔmada in na maa dɔw taara firi olu kan wolomasiri tabaw kɔni olu caman fa
mi ye nin juga walen bamanca wale kɛbaw ye o kɔni ye tiɲɛni kɛ yani sɔrɔsiw ka wuli ka jɔ kɛ k'u nɔfɛ sabula wolomasiri tabaw ka jɔyɔrɔ min bɛ yen u taara firi yene kan waati min na olu hakilila tigɛlen k'u b'u kɔ don keba kisɛkan ani mugu o bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ a dɔw kɔni hali su tɛ se ka lajɛ sɔrɔsiw u y'a yira sa k'a fɔ nin waati in na bamanca wale ni juga wale kɛbaw kɔni u tɛna olu to yen o de la kunun ko min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye a ko mɔbili damadɔw bɛ yen duwansa mara yɛrɛ la ye bamanci walew kɛbaw kun b'o kɔnɔ u y'o mɔbili jeni pick-up wɛrɛ jenina kidal marasunya la zakakakaw olu fɛ yen min ye tesaliti fana pick-up dɔ fana jenina ye chef d'état-major ko sa k'a b'a ɲini maaw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka se ka faamuyali kɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na basigi ni lafiya o ɲinini don wolomasiri tabaw olu ka baara ye o ye sɔrɔsiw ka dagayɔrɔ m'an fɛ yan keba ni o ye armée de l'air ye ale ye bolofara kura fara a ka baara taabolo kan koyi a bɛ fɔ min ma sa ko kan aviation civile n'o o ye ka se ka sauvetage centre sigi sen kan wari in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen a bɛnna min ye sefa wari miliyɔn 430 n'a kunkanfɛn o de donna a la ka se ka so in jɔ ka di wolomasiri tabaw ma Bamako yan nɔ a kurumo karili o kɛra base 101 na n'o ye Senukaw fɛ ye yɔrɔ in kɛkun ye min ye sɔrɔdasiw ye u yɛrɛ bɛ se ka kalan k'a kɔnɔna na cogo min na sankanso kelen o de don ka tila ka min ye baarakɛyɔrɔ min ye pankuru jigicogo ni pankuru yɛlɛcogo maa minnu kan ka pankuru dege kalan kɛ k'olu bila a kɔnɔna na wolomasiri taba minnu bɛ pankuru ko kunna sa n'olu ka ɲɛmaa ye général de brigade Alu Boyi Jara ye ale yɛrɛ ye ɲɛmaaw fo u ka nin wara in na yaasa min ye olu ka cɛdenw ye baaraba minnu kalifalen n'u la nin waati in na wolomasiri tabaw kunda u ka se k'o kɛ keba kalanden fɔlɔ minnu ni kalan kɛra olu kunna nin ko in na sa olu kɔni dɔw fana ka jɔnjɔn d'u ma ka wale ɲuman dɔn kɛ u ye yaasa baara min bɛ yen n'o kalifalen n'u la u ka se ka o kɛ basigi ale ni lafiya kɔnɔna na kulubakaw fɛ yen AES ale kɔni bugunatigɛ bɔra ka bin bugunatigɛ belebeleba in keba a yirala bɛɛ lajɛlen na sa nin kalo in tile 30 furancɛla fanga ɲɛmaa n'o ye général d'armée Asimi ye ale kɔni ye ministre ka kɔmasegi baara min tile 3 kɛra an fɛ yan u y'a yira sa k'a fɔ ko logo in kɔni ale ka taa se bɔlɔlɔ sira fɛ sa télévision so min na sigi AES tɔgɔ la kunnafonidi yɛrɛ ni wulikajɔ min na kɛ yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ AES bɛ se ka dɔn cogo min ka dɔn lakari ka se ka kibaruyaw di maaw ma seko ni dɔnko ta nasiraw fɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen o ɲɛfɔra jamanakuntigi ye keba ɲɛ bɛ logo in na ale taara jamana 3 in kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ye 3 bila ka na sa kana kɛ 9 ye o de camancɛ la sa nin kelen kɔni taara ye lolo 3 in ko ye jamana 3 in ye minnu bɛ a kɔnɔna na bugunatigɛ in don nataw la an na ɲɛfɔli kɛ a la maaw bɛ se cogo min na k'a faamuya bɛɛ lajɛlen ka se k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ sen na minisiri so min bɛ an ka jamana ale seko ni dɔnko kunna ɲɛmaa n'o o ye secrétaire général kura ye o kɔni sigira sen kan ye min ye Jara Sanogo ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Buguɲɛri ale kun ye kankɔrɔ sigi ye minisiri so in kɔnɔna na a yɛrɛ sa k'a fɔ ko kɔni ko ɲinan san ale bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la min ye Jara ye sa maa min bilara ale nɔ na sa o ye Mamadu Jara ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Kunbana ale de kɔni bilara Jara nɔ na baaraw kɔni a y'a bɛɛ lajɛlen latɛmɛ Mamu Dafe ɲɛna min ye secrétaire général kura ɲɛ sa ale bɛ se ka baara daminɛ cogo min na min ye minisiri so ye ale ka baara tɔ bɛ to sen na Tumutukaw fɛ yen Jiwoyo kɔni bɛ ka siraw bɛɛ lajɛlen minɛ min ye babolo faraw ye olu bɛɛ lajɛlen fara dugu caman bɛ bi k'a daminɛ Gundam ka na Tɔnbɔkutu la ji kɛlen don ka sira fan caman tɛmɛ dugudenw camion donta mɔbiliw ninnu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ nin waati in kɔnɔna kɔni u ka mɔbiliw bɛɛ lajɛlen bɛ ka tiɲɛ ko bɛɛ ka waa wɛrɛ fɔlɔ yanni kebaji de bɛ e ɲɛ tɛ ni nin bi n'i kan nin camion mana bin e kan e ko e ka 31 ko ma ban de ni nin binnen o de sigira AES ale tɔgɔ la maliyɛn minnu bɛ Tunisie min ye Burkinabew ye ani Niger ekɔliden minnu bɛ yen baarakɛla minnu bɛ yen seko ni dɔnko tɔgɔ la su belebele olu y'o de sigi nin kalo in tile 23 u ka centre culturel min bɛ yen n'o bɛ Mɛnzakaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni ye ekɔliden minnu bɛ ban seko ni dɔnko ani dantigɛliw AES yɛrɛ majamuni kɛnɛba k'o de kɛra nin ko in ye kalanden ninnu u tilalen u fana ye bataki kɛ sa u bɛna n'o ci jamanakuntigiw ma olu minnu filɛ kalan na nin ye Tinisikaw fɛ yen janga to u la sabula u bɛ jamana minnu kɔnɔ keba a ko ma nɔgɔn Guinée Conakrykaw fɛ yen a yira sa k'a fɔ ko min ye fanga waradabaw olu wulilen don k'u jɔ dɛ keba fasodenw ka tɔnjɛkulu ka taa fara bɛrɛbɛrɛlitɔnw kan ko bi n'o o ye nin kalo in tile 31 ye k'o ye furancɛla fanga bannen ye Mamadu Dunbuya n'a ka maaw
k'u ka kasa kuru ko o y'olu ka laɲini ye min ye fasodenjɛkuluw ye u kɔni caman wulilen no k'u jɔ sa maa minnu minɛna ko ka olu bila u y'a yira siranfara k'a fɔ k'u ka to k'a to maaw ka se k'u hali wasaden kalata ye ka taa fara nagakɔrɔ kalataw ka kɛba fanga sinamatɔn olu ko k'u tɛ taa o la bi u tɛ t'o la sini ko min ye jamanakuntigi ye k'a kelen ka wasa don o la ye Algérikaw fɛ yen Algérie jamanakuntigi n'o ye Abdelmadjid Tebboune ye ale kɔni ye bɔnforola kuma ta ka ɲɛsin Faransi ma koyi a ko Faransi k'a dɔn k'a fɔ k'a ye jɔnya wale min k'olu ka jamana kɔnɔ ko a k'a fɔ ko jɔngola a ko la a ka laseli dɔ senfɛ sa min ye sankura ye u ka wasabulon fila bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔla la a y'a yirula k'a fɔ bi ko Faransi kɔni kan ka sɔn koyi ko ale yɛrɛ ye waleya cɛjugu minnu kɛ Abdelmadjid Tebboune a ye baara minnu kɛ a ka sigili fɔlɔ kɔnɔna na Algérie kunna jamanakuntigiya la a y'o lakali filanan in na sa baaraba minnu bolodalen don a la a y'olu fana ɲɛfɔ u ye nka a ka kuma kɔnɔna na a y'i sinsin min kan o de ko fo Faransi ka sɔn k'a fɔ ko a ye waleya cɛjugu de ta ka ɲɛsin k'a daminɛ san 1930 san ka na se san 1960 ma ko Algérie ye degun min kɛ Faransi fɛ ko f'u ka o sara de ko nɔn tɛ ko u tɛ se ka u to yen tancogo la u k'a kɛ komi n'a sɔrɔ ko foyi ma kɛ Corée du Sud kaw olu ka pankurun binnen kɔfɛ keba wulikajɔw bɛ senna ko ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a lajɛ jɔnni nɔ don avion in binna mun na mun de y'a to ni maa halahawta min tun b'a kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen fatura fo maa fila k'o sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna maa 197 o de ni tora ko in senfɛ maa 181 o de tun bɛ pankurun in yɛrɛ kɔnɔna na keba an b'a yira fana k'a fɔ min ye an ka minisiri min bɛ an ka maliden minnu bɛ kɔ kan ale kɔni tun bɛ taamana Moritanikaw fɛ yen jamana ɲɛmaaw ye Musa Agata bila ka taa ka kɛ ni malidenw degun minnu bɛ ka k'u kan nin waati in na ko minnu bɛ senna a ka taa ɲɛfɔli kɛ Moritani ɲɛmaaw ye a taalen kɔ ye a selen ka se ka ɲɛfɔli kɛ ka lɛtiri di Moritani jamanakuntigi ma o kɔfɛ sa ani maliden minnu bɛ yen a n'olu kumana Isaka Traoré ni ale ye malidenw ka ɲɛmaa ye bi Moritani kɔnɔna na a ko min ye minisiri ye ko a ye min f'u ye a b'o jigi sigi nka u sigilen don k'a kɔnɔ sabula nin waati in na olu kɔni degunnen don u sɛgɛnnen don Moritani ta ni ka segi bɛɛ lajɛlen kɛba a kɛlen don kamanagan ye maaw bolo dɛ musaka min bɛ don a la bi a darawuli ka bon kosɛbɛ donc an ka Mali yɛrɛ kɔnɔna yan kɛba an b'a yira maaw la sa k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛw tigɛlen don seli ɲɛkɔrɔla in na yaasa maaw bɛ se ka u yɛrɛ lakɔlɔsi cogo min na min ye degun ye dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo min na an bɛ dugawu kɛ seli Ala k'a foriko ɲuman d'an ma sini n'Ala sɔnna a ma an n'a baro sigi siɲɛ